kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye septembre kalo tile 12 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛn ale kumaso kɔnɔ 97.7 tomi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kulujo ani Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye bisimilali kɛ kunungo kuleganyan fan fɛ faama bisimila yɔrɔ la a bɛ CEDEAO maa ɲɛyɛlɛkɛw a b'olu kofɔ. Association des femmes pour les actions de développement bakuruba fɔla FADEF n'u ɲɛsin bɛ sira taamali ma mun bɛ muso ka bɔ yɛrɛ la kofɔ ɲɛta u ye sigi ka barow u y'olu kɛnɛ sigi komini 6nan komini 3nan ani komini fɔlɔ o kɔnɔna na furu joona bogotigiw ani kɔnɔsɔrɔ joona o lahalayaw o kɔlɔlɔw kan a sigi ka barow a kun cɛra kunungo Korofina mairie o kɔnɔna na n'o bɛ komini 1 o bɛ o kofɔ. Wulikajɔw olu bɛ senna tako 15nan a bɛ o kofɔ n'u ma camp national d'excellence donc wala kumaba olu ye nin minnu bɛna walawala aw ye sira daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye bisimilali kɛ kunungo kuleganyan fan fɛ faama bisimila yɔrɔ la a bɛ CEDEAO maa ɲɛyɛlɛkɛw a bɛ olu kofɔ ani ministre min Norvège tɔgɔla n'a ɲɛsin bɛ ɲɛta sabatili ma diɲɛ bondakun kan. CEDEAO maa ɲɛyɛlɛkɛ ninnu i n'a fɔ Burkina Faso jamanaden Amidou Boli a n'a nɔnamaw u nana ka na u ka yamaruya sɛbɛn n'o ye lettre d'accréditation ye ka n'o yira jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita la ka tila ka ladilikanw ta a kɔrɔ a bɛ se k'u bilasira cogo min na u ka baara ɲali u fɛ. Ministre min n'ale ye Norvège jamana ministre ye mun ɲɛsin bɛ ɲɛta sabatili ma diɲɛ bondakun kan n'o ye Dag Inge Ulstein ye ale kɔni kun nana ka na baara ɲɔgɔnya Norvège jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka na o kumakanw de sɛbɛntiya fɛn min ka dɔn ka fɔ jamana ɲɛma ale ɲɛkɔrɔ jamana ɲɛma a ye bilasirali kumaw a y'olu kɛ k'u bilasira. Faranɲɔgɔnkulu min bɛ n'an ka association des femmes pour les actions de développement AFADEV o ye musow ka faranɲɔgɔnkulu ye mun ɲɛsin bɛ waliyaw ma mun bɛ musow ka ɲɛta a bɛ u kofɔ u ye sigi ka kuma u y'o kɛnɛ sigi komini 3 Baɲango kɔnɔna na olu mairies kɔnɔ komini 6nan a bɛ u kofɔ komini 3nan ani komini fɔlɔ u kumana ko min kan o de ye bogotigiw ka kɔnɔsɔrɔ joona a bɛ o lahalayaw a bɛ o kofɔ. Nin kɛnɛ kan funukɛninw tun bɛ musolaka b'a la cɛlaka b'a la jamanadenw ka faraɲɔgɔnkankulu ka nɔbilamaw fo ka taa se mairies ka nɔbilamaw olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u ka fɔ la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka kɛnɛ k'a ɲɛnamaya maaw ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ maaw k'u hakilinaw dayira ɲɔgɔn na nin komini ninnu kɔnɔna na komini 6 3nan ani fɔlɔ yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ an bɛ se ka taasiraw sɔrɔ cogo min na mun bɛ furafɔ nin na n'o ye bogotigiw ka kɔnɔsɔrɔ joona ye ni kɔlɔlɔ caman b'a la Sangare Umunba ale association des femmes pour les actions de développement AFADEV ale ye a maa ɲɛyɛlɛkɛ dɔ ye. Madame Diako Mujalo mun faw ɲɛna o de don an ye association des femmes pour les actions de développement an bɛ baara kɛ musow fɛ kosɛbɛ nsen an ye projet mun sɔrɔ an bɛ ka baara kɛ musow ni denmisɛnninw de fɛ denmisɛnninw kunkankow la parce que an y'a ye k'a fɔ denmisɛnninw tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ t'a dɔn mun yɛrɛ ye denmisɛnninya kɛ cogoya dɔ la sisan nɔ ka a kɛ ka taa k'an bolo da bangebagaw de nɔ don wa denmisɛnninw de nɔ don wa société yɛrɛ de nɔ don wa donc an bɛ k'o de ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an ni bɛɛ bɛ kuma dɔɔni dɔɔni an ni denmisɛnninw kumana sisan ni décideurs de bɛ ka kuma i n'a fɔ dugutigiw maires association des femmes jeunes musojɛkulu ani denmisɛnnin jɛkulu pour que k'a lajɛ an n'u bɛ se ka hakili falen kɛ cogo min na u k'u hakilinataw fɔ an ye o la an fana mana dɛmɛbaga minnu sɔrɔ an b'o ɲɛfɔ olu ye u bɛ se k'an dɛmɛ ka sira dɔw fana yira an na parce que a ko tɛ Mali dɔrɔn na a bɛ jamana bɛɛ de la an bɛ CISP de la projet Hawa a projet tɔgɔ ye ko projet Hawa CISP a bɛ kɛ Mali la a bɛ kɛ Algérie. Yɔrɔ Ibrahima Jakite ale ye maa ɲɛyɛlɛkɛ ye u bɛ mun hakilina ɲininkali kɛ u ka baaraw waleyatɔ n'u ko ma consultant nanzarakan na association in tɔgɔ la kalanfa don
an ye information minnu sɔrɔ an ni jeunes ka baara kɔfɛ n'o ye père éducateur ka formation bannen kɔ n'o ye mariage précoce débat kɛlen kɔ ni denmisɛnnin fitininw ye n'o ye denmisɛnnin fitininw ka ko sɛgɛsɛgɛli ye ka taa yɛrɛmakaran ni dondala ɲuman u yɛrɛ ni bangebaaw ka dɛmɛ kɔnɔ an ni leaderw de bɛ réunion na wula in na an y'o résultats de bɔ ka bin bi na an bɛ se ka mun de kɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ gɛlɛya kelen bɛ yen n'an sinsin o kan o ye furu joona ye furu an b'a fɔ ye toujours diinɛ b'a kɔnɔ danbe b'a kɔnɔ culture b'a kɔnɔ hali adamadenya bonya b'a kɔnɔ il y a toutes les raisons pour défendre le mariage mais an y'a ye mariage précoce avantage minnu b'a la n'i y'a ni diɲɛ taabolo da ɲɔgɔn na bi il est temps que an minnu ye parents ye an ka différence kɛ entre celui qui subit et celui qui agit anw de ye parents ye anw de bɛ décision ta a bɛ bin mun kan o de ye denw ye on a toujours dit ne tɛ sɔn ka n ka cɛmanin bɔ 9e année na k'a bila ko min na n'o ye furu ye n karilen don ka musomanin bila a la effectivement furu joona bɛ musomanin bali tiɲɛni na mais n'i y'a lajɛ furu ye tile 3 i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn bolo toute la vie bi bi na gɛlɛya min bɛ yen n'i ye cɛw ka sɔrɔ lajɛ ani cɛw yɛrɛ maralen bɛ cogo min furu kɔnɔ ni mun ka sɔrɔ bɛɛ bɛnnen t'a ka somɔgɔw ma muso ka ɲɛni ani cɛ ka timinangoya ani muso yɛrɛ hakili mɔbaliya voilà entre autres choses an ye minnu da yira ɲɔgɔn na pour que an minnu ye faw ye an minnu ye leaderw ye nin débat nin n'a mɛnna yɔrɔ yɔrɔ c'est pas en termes de conflit mɔgɔw kana mariage furu joona kɛ kɛlɛkɛko ye bɛɛ bɛ diinɛ dɔ la mais il est temps que société bɛ ka évoluer cogo min an ka fɛn dɔw ye ka denmisɛnninw ka intérêt dɔw protéger hali ni hakilila mɔna ka se faamuyali kɛ ka se yɔrɔ dɔ ma o ye kalan de ye école tɛ kalan dɔrɔn ye o komi an m'an sinsin école kan n'o tɛ furu joona b'a to den muso bangetɔ a bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ furu joona b'a to muso dɔw yɛrɛ u n'u cɛ u bɛ cɛ filɛ u rival de cɛ fadennaman bɛ kɛ parce que o b'a sɔrɔ ale hakili ma cɛ ye k'a fɔ ko nin de bɛna laban ɲɔgɔn bolo hakili kɔni ye dɔrɔn sariya dɔ société kɔnɔ donna la donc an ka chance di denmisɛnninw ma sini société de an ka musomanin n'o ye n'i ye furakɛ tile 2 in na ou bɛ muso dɔw min ka communiquer kɛ radio la k'a cɛ y'a faga donc tout le monde a besoin d'être encadré an ka fanga di éducation ma an ka fanga di école ma Kasimu Ture maire ka dangan sabanan don commune 3 o kɔnɔna na u selen commune 3 ale bondakun kan ni ɲɔgɔnnajɛrɛ in kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya a y'a dangɛnɛmaya a nafa kosɔn ni baro ye baro sɛbɛba ye parce que a bɛ hakili dayɛlɛn de kɛ parce que mɔgɔ caman bɛ bi denmisɛnninw ka furu joona a bɛ kɔlɔlɔ minnu las'a ma u t'a dɔn donc n'u ye débat in kɛ spécialistes bɛ yan nɔ a bɛna fɛn mun f'u ye denmisɛnnin ka furu joona a bɛna bana mun s'a ma parce que den n'i y'a furu joona n'i ye furu joona kɛ a bɛna den sɔrɔ joona den sɔrɔ joona denmisɛnnin mun ma s'a ma a bɛ kɔlɔlɔ min las'a ma i b'o dɔn n'i y'a furu denmisɛnnin fitinin i b'a ka maaya yɛrɛ i b'o ralentir furu joona n'i ye denmisɛnnin bila a la a ka kalanko a n'a ka diɲɛlatigɛ pour que k'a ka diɲɛlatigɛ taabolo fɛngɛ donc a b'olu fɛngɛ donc débat in kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen de bɛna fɛsɛfɛsɛ donc minnu sigilen don denmisɛnnin minnu sigilen don u bɛ n'olu ye k'a ye k'a fɔ a bɛna problème mun poser donc n'u bɔra nin na vraiment u bɛ se ka taa somɔgɔ sanba di u baramɔgɔw ma so kɔnɔ ani u yɛrɛ teri minnu n'olu ma temps sɔrɔ ka se yan nɔ donc vraiment u bɛ se ka ɲɛfɔli k'o ye a bɛ na ni kɔlɔlɔ mun ye. Bagayogo Awa Jara ale ye maa hakili cɛrinen ye AFADEV a bɛ maa min hakilila ɲininkali kɛ a ka baarabolo waleyali hukumu kɔnɔna na wa kalan di b'a don ale ko kɔlɔlɔ o fanga ka bon nin ko in na dɛ. A kɔlɔlɔ kɔni ka ca yɛrɛ i mana denmisɛnnin furu joona a bɛ bange kɛ joona ni den ye bange kɛ joona a ka lamɔ bɛ dan sira la a bɛ kɔlɔlɔ wɛrɛw las'a ma i n'a fɔ sisan jiginyɔrɔ la gɛlɛya i n'a fɔ ɲɛgɛnɛ tilanan hali gɛlɛya ani a furu ɲɔgɔn cɛ ani a cɛ somɔgɔw cɛ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen nɔ n'i ye den furu sisan nɔ a caman bɛ yen u furu bɛ sa joona parce que munna u hakili ma mɔ hakili ma se a lamɔ ma dafa quoi donc n'i ye denmisɛnnin kɔni ta ko ka taa sigi cɛso la i kɔni ko dɔ de d'o ma masaw yɛrɛ b'a dabɔ nafatakati min kama a bɛ se ka kɛ a t'o sɔrɔ au contraire yɛrɛ parce que n'i ye den furu n'a a furu sara ou bien n'a a cɛ banna a bɛ segin o kelen de la sokɔnɔ kelen n'a sɔrɔ bolominɛkala b'a bolo a b'o kɛ a musakaw ye mais n'o dun t'a bolo parce que a bɛ bɔ kalan de la k'a don furu la. Umu Keita ale sen donna sigi ka baro in na a wasara kosɛbɛ. An denw ka furu joona a kɔlɔlɔba de b'a kɔfɛ sisan denmisɛnninw ka u don furu la joona parce que denmisɛnninw si ma se ko mun ye k'o bɔ u ka
u ko o fɛnɛ u bɛɛ y'a conséquence ne olu de faamuya ko ɲɛna o ladamu ko yɔrɔ la kɔni ni y'an yɛrɛ denmansaw ta bɔ a la tɔ b'a den kɛrɛfɛ parce que sisan denmisɛnninw yɛrɛ caman yɛrɛ tɛ mɔgɔ yɛrɛ ka kuma mɛn yɛrɛ n'i ko k'i bɛ kuma dɔw yɛrɛ fɛ u ti mansaw yɛrɛ ka kuma lamɛn bon nin caman fɛnɛ b'an mansaw fɛnɛ na. An b'aw hakili jigin k'a fɔ association des femmes pour les actions de développement AFADEV a bangera kabini san 1998 a ka wulikajɔ kun ye musow ka bɔ ɲɛrɛ la bɛ se ka kɛ cogo min na sɔrɔbolo jirili u ka baarabolow kɔnɔna na baara minnu bɛ tɔnɔ se u ma i n'a fɔ safunɛ dilan i n'a fɔ tigadigɛ dilan i n'a fɔ tigadigɛ ka o nɔnaw ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ munin tulu k'olu dilan o siratigɛw fɛ. Tako duruna o labɛnw bɛ sen na a bɛ ka dɔn k'a fɔ camp national d'excellence a bɛ o ko fɔ a dabɔra dɛnɛndonya tɛmɛlen cité des enfants na ɲinanta in u y'a bila minɛn kɔnɔ n'o ye fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ko ka kɔrɔdɔnni kɛ ka ɲɛsin seko ni dɔnko o walakatali ma o bɛ se ka kɛ bɛn sira o taamali ye kalanso olu kɔnɔna na ɲɛtaa sira o bɛ walakata cogo min na u kɔni ye nin kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min n'u ye hakilina falenfalenw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ kalan u ka don ba la seko ni dɔnko u ka don ba la sanayɛlɛ u ka ye a ko la maa minnu n'olu ye ŋanaw ye nin kɛnɛ kan o bɛ taa funɛngɛni maa 56 bɔɲango la muso b'o la cɛ b'o la minnu ni olu bɛna kɛ san 2019 o kɛnɛminɛ baw ye dɛfu o ŋanaya ani baki o ŋanaya o kɔfɛ maa ɲɛyɛlɛkɛw olu de bɛna u kɔrɔ don u ka nin baara in na. Algérie jamana olu kan gwara daba n'o ye Karim Etabu ye Karim Taribu k'ale bilara bolokɔnɔmaya la waati furancɛ kɔnɔna na kunungo a ka solonadonbaw olu y'o kuma sɛbɛntiya a bilara bolokɔnɔmaya la ko k'a sababu kɛ k'a ye farifaga kumakanw k'a y'o ta k'a fɔ wolomasiri taabaw ɲɛna n'o ye ka dɔn k'a fɔ Algérie wolomasiri taabaw ye baba min gulonnen b'a kunna o de ye k'a fɔ ko san 5 ka taa se san 10 bɔɲango ma ko n'a jɔra la a n'a o tigɛkɔnɔmaya kɛ n bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔnɛ la ni Ala ma an ka jɔnya jɔna an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛw la ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara a b'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'a fɔ ye sa ko dɔgɔkun kunfɔriko ɲuman Ala k'o d'an kelen kelen ma aw ni ce a kan bɛn. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.